bɛ mɔgɔ min ye e ko ko ta ko biyɛ k'i kunna dun a tɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn wa a tɛ dumuni kɛ wa a jo t'a la dugutigi ayiwa aw k'an bɛn dɔɔni a tɛ an ka taa dumuni kɛ sa tɔ kalama bɛ yen koyi ayiwa an bɛ waati di ɲɔgɔn ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛ n'Ala sɔnna aw k'an bɛn dɔɔni kana s'a ma dɛ n y'a dɔn den nin jo cɛ nin dɛ bon den fɛnɛ hali n'i y'a ye fɛnɛ a ka ko mais mɔgɔ min tɛ mɔgɔ kɛnɛman ye ale fɛnɛ kan k'a to den nin ka bɔ kɛnɛma kuma dɔw la a bɛ den nin kɔrɔ kojugu cɛkɔrɔba nin tɛ koyi cɛkɔrɔba nin kɛlen don ka den nin de kɛ sanu nɛgɛnin du kɔnɔ surtout ba ta ka jugu n'o biyɛ yɔrɔ fa tɛ se fɛ bɔ ba ta la. Ma, n ye ba wele, n ye ba wele. A bɛ nin. N'a nana an b'a bɛɛ dun ne. Ayi ayi, ba sigilen bɛ kuma dɔ de la yen nɔ. Nin tɛ ba natɔ ye dɛ. Ɔ o ka na, ba nana, ba nana. Ee, ni min yɛrɛ kɛ maa ye, ni min yɛrɛ kɛ maa ye, ni ma malangula dɔrɔn a ma ɲi han. Mun wɛrɛ kɛra tuguni? E bɛ nin ci ka taa cɛkɔrɔbatɔ dɔgɔya fo dugutigi ka bulon kɔnɔ, ni yɛrɛ ko ye wa? Nin kan ka taa fɔ nin ma ko ne ka na an ka sɔ d'an kɔnɔ wa? O tɛ kɛ kuma ye wa? Moi de y'a fɔ, moi de y'a fɔ. Ne k'a ma n k'a ka fa wele ka na an ka dumuni kɛ. Moi de y'a fɔ. T'i fa wele ka na. Ne y'o fɛn ɲɛna kuma. I y'a fɔ, i y'a fɔ. I y'a fɔ. N'i m'a fɔ a t'a fɔ. I y'a fɔ, awɔ. E yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ ko ne bɛ sɔn ka e nɛni ni kan don den da kɔnɔ. N t'a kalama dɛ, a y'a fɔ, a dun y'a fɔ dɛ. A fɔ. Ko nka a Ni min yɛrɛ kɛ maa ye, ni den b'i bolo den na dɔn ka ɲɛ han. Awɔ, den na dɔn ka ɲɛ. N'i b'a ci maa ma, a ci ka ɲɛ. N jo t'a la, n jo t'a la, yafa ma. Ka taa malo dugutigi ka bulon kɔnɔ nin ye ko ye wa? Ne min yɛrɛ kɛ maa ye, ne min yɛrɛ kɛ maa ye, e kɛra k'a bɛ kari dugu kɔnɔ yan. Ne jo t'a la, i sigi. Ni filakɛ kun tɛ, n kun bɛ ko kɛ kan fo k'i sa. Sabali sa, e k'i sigi bani. Ayi nin ma ɲi o. A jo t'a la. Adamadenya ye hakili fɛnɛ de ye. A jo t'a la, jeli faama. Ɔ n'Ala ye den d'i ma, ɲɛji to den na. N y'a faamuya. A jo t'a la, jeli faama e k'i sigi. A kɛra ka sɔn nin ma. Jeli faama i jigi, jeli faama i jigi. Awɔ, jeli faama i jigi. Den de bɛ n kan. Jeli faama. Ba ye jeli faama de ye. I to den na, i to la. N y'a faamuya, t'a la. Ba ye jeli faama ye. Dumuni sigira an t'a ɲini an ka dumuni kɛ. Ayiwa nka n kan ka don ɲɛgɛn na. Awɔ, n bɛ don ɲɛgɛn na. Ni n bɔra n'Ala sɔnna n bɛ dumuni kɛ. I ye jumɛn tobi bi? Jeli faama, n ye jɛgɛ naji dumanba de tobi. A fɔ ne na taa n kɔnɔ sa kɛ. O kɔni. E ba. Ba ne de bɛ to ka cɛliw. O ye kuta bɔ n kunna. Ne ye jeli fana cɛli ka lagansara cɛli. Ne y'olu bɛɛ cɛli. Tiɲɛ don wa? Awɔ. I bɛ ka kɛ maa ɲɛnama ye sisan o. Oui. Seli ka ɲi koyi. Awɔ. Muso to i ka seli. Awɔ. C'est que n'i sera dɔrɔn alihamudulila ka ɲi. Awɔ. Bani ko. A fa k'a yɛrɛ kɛ maa ɲɛnama ye fɔlɔ, n'a y'a yɛrɛ kɛ maa ɲɛnama ye waati min a bɛ seli sen ta. E nin bɛ seli cogo di? Ba ne ko. A bɛ seli, a bɛ seli. Hali ŋaniya in ka ɲi. An jamu, an jamu. An jamu wa? Jamu ka ca dɛ. An jamu ye sigiyɔrɔ ko de ye. Awɔ. Sabula ka da kan duguba in kɔnɔ ko a ma nɔgɔn. Awɔ. N'an bɛ sigi jamana min kɔnɔ waati min na. Awɔ. N'an bɛ dugu min kɔnɔ an b'o jamu de ta. Awɔ. Waati dɔ la n'i bɛ Segu yan fan fɛ. U b'a fɔ ma ko Jabate. Jabate. N b'o laminɛ. Ɔ n'an bɛ Kita fan fɛ sa. U b'a fɔ ko Sumano. Sumano. Ɔ n'an bɛ Kaba yan fan ninnu fɛ. Ɔ n y'a fɔ ko Kuyate. Kuyate. Jamu ko na kɛ sigiyɔrɔ ko ye sa sinon Kuyate ne yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn dɔn waati min. E bɛ ka jamu minnu fɔ olu si tun t'e la dɛ. E m'a faamu. A ka ɲi koyi. N bɛ kelen f'i ye. Kana jamu tɔgɔ fɔ mɔgɔ ye dɛ. An bɛ yɔrɔ min na an ye Kuyatew de ye. Awɔ. I b'a fɔ ko Kuyate y'a mɛn. Awɔ. An ye Kuyate de y'a mɛn. Awɔ. N bɛ na ɲɛgɛn na sisan. Ayiwa. Seli ka ɲi, seli dɛ. Kuyate, Kuyate, Jabate Kumando, Kuyate, Kuyate Kumando, Kuyate, Kuyate Kumando. Ne kɔni ni ni Ala ma nin den changer ka di ne ma, ne t'a dɔn nin den bɛna changer waati min na. Nin ye fɔlɔkɔlɔ ye. Dugutigi. Ko dɔ kuma sera dɛ, an dugutigi ninnu an kan ka taa don an ka so sisan, an musow bɛ. Hey. Jɔrɔ a tɛ se bamanankan rɔ a bɛ mɔli la kuma tiɲɛ ta de. Ko dutigi. Ne b'a dabɔ o kama koyi. Ko mana se a kɛlɛ yɔrɔ ma an b'an ka du sɛgɛrɛ. Ne kɔni bɛ taa so de sisan. Ka se ni ɲuman ye. Ami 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 na yala. I bɛ denbaya fo n ye. O bɛɛ b'a mɛn. I b'a muso fo. A bɛɛ b'a mɛn. Denmisɛnninw bɛɛ fo. Aba. Ka tile hɛrɛ. Dugutigi kan bi. Ka tile hɛrɛ d'a ma. Ka se ni ɲuman ye. Ala kosɔn sa. Ami ami. E yɛrɛ ka minɛ jɛgɛ. Kuma da n'a ta cogo don. Kuma da cogo di? Fila ninnu ye kalabanci de ye koyi. Ni bɛ nin lakilenni bolo sisan a bɛ mɔli dɔgɔya wa a bɛ wa nin fɔ yɔrɔ wɛrɛ. I ma wa nin fɔ yɔrɔ wɛrɛ ye ni kɛra cɛ rɔ dɔ b'i fa ye. A ka ɲi, o ye tiɲɛ. Ba taara den danayabali o. O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. Ni yɛrɛ ye kuma ye wa? Ko dutigi y'a ka wa mɔli lafɛn kɛ ninnu. A ka ɲi sisan komi fila don. A ɲɛ bɛ bamanankanw ma jɛ kosɛbɛ. A b'a yɔrɔnin dɔ fɔ o kuma nin o bɔ bɛ sɛbɛ rɔ dɛ. Kɛwa bɔ muso rɔ. Aa muso ko nin a kɛ bila ji ɲɛmajɔ le nɔ dɛ. Yɔrɔ kɔni ne yɛrɛ kɔni a kɛ ji bɛɛ ɲɛ kuma bɛɛ kɛ to i muso kɔrɔ. Surtout muso ninnu donnen bɛ yɛlɛ misɛn misɛn min na dugu ni cɛlu fɛ sisan. Ni bɛ t'u kɔlɔ. A ma ɲi dɛ. Donc ne yɛrɛ n bɛ sira ɲini a ka di bɛɛ ɲɛ i ka to yen koyi. N bɛ siralen i kini nkalon danna jɔ o k'olu y'a cɛ kojugu dugutigi. Donc n bɛ sira ɲini. Tabarikala k'an bɛn don ɲuman jɔrɔ o. Anba. N ma mɛn kɛsɔrɔ n tɛ yan a bɛ mɔ bila a wa so kɔnɔ. Kana fama ma. Ɔ oui. O bɛ diya n ye. O bɛ diya n ye. A kana to ka fama ma dɛ. Ni Ala sɔnna. Ne ka mɔgɔ ninnu kɔni. Sabula a ma tiɲɛ ne bɛnbaw tile la Ala kana tiɲɛ ne tile la. A ma tiɲɛ ne faw tile la Ala kana dugu in tiɲɛ ne tile la. Dugu in tora tan. Kɔri baasi t'aw la. Wa aw taa yɔrɔ mɔgɔw u bɛɛ ka kɛnɛ. Ba n bɛ to k'a fɔ n bɛ taa papiye min fɛ yen. Awɔ. Ale de don. Nin de ye papiye. E bɛ du jumɛn kɔnɔ yan? Balola la. Balola la. Balo den de ye. I fa ye maa ɲɛnama ye. Ala k'i k'i fa ɲɔgɔn ye. Ala k'aw sɔn. K'aw sɔnbaga kɛ Ala ye. Ala ka hɛrɛ k'an ye. An di a y'aw bolo di ɲɔgɔn ma. N bɛ fɛn kelen min kɔni fɔ aw ye ka gɛlɛya aw ma, a b'aw hakili to o yɔrɔ la. A kana sɔn kɔngɔ ka don a ka du kɔnɔ. A kana sɔn dun ka fa ka dɛsɛ a ka du kɔnɔ. Sabula kɔngɔ bɛ dunun saba de fɔ. Kɛbali, tabali ani fɔbali. Ni nin fɛn saba ni kɔngɔ donna du kɔnɔ, n'a donna kabila kɔnɔ, n'a donna jamana kɔnɔ, nin fɛn saba in tɛ dɛsɛ i la. A y'aw hakili to nin yɔrɔ la. A y'aw hakili to jamana la. Ni fɛn o fɛn ma kɛ ɲali ye jamana ma, a kana sɔn o kɛ tiɲɛli ye jamana ma. Aw bɛ se ka fɛn min dilan, a b'o dilan. Foyi tɛ bɛn bɔ. Ala k'aw kan bɛn. Ala k'an to ɲɔgɔn. Ala kana nafigi don ɲɔgɔn. Ala kana fitinɛ don an ka jamana kɔnɔ. Ala k'an ka dugu k'an sago ye. Yarabi a ma aw de fɛnɛ bɛ na anw kɔfɛ. An y'a kɛ ka dilan cogo min na, an y'an bɛnbakɛw de ladege, an y'an faw de ladege. Yarabi a ma dugu in tako ɲuman Ala k'a d'aw ma. Ala ka hakilina ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Sira b'aw bolo. Nin diyara n ye kojugu. Papi, a y'aw hakili to ɲɔgɔn na. A y'aw hakili to ɲɔgɔn na. Ala ka se n'aw ɲuman ye. Ala ka se n'aw ɲuman ye. Ala ka sira diya. A se fana ko yɛrɛ ɲɛni ta. Kɔnɛ! Bakarijan! Bakarijan Sangaranga! Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Juma bɛ di? Baasi foyi tɛ yen. Ha Bakarijan! Kɔnɛ! Aba! Kɔri baasi tɛ? Baasi foyi tɛ yen. N bɔra so kɔnɔ sisan. K'i nana i ka so kura la. Awɔ awɔ. Kɔnɛ i ye baara kɛ. Dɔɔni. Jeliba i t'i sigi. Sigi fɔlɔ. An tɔ man gɛlɛn n bɛ sigi yan. I bɛ sigi. N bɛ sigi yan. Problème. Kɔnɛ! Aba! Kɔri baasi t'i la? I yɛrɛ tun bɛ fɛ ka selifana ko de bɔ. Ayiwa ne yɛrɛ ne bɔra sisan. Ne bɛ taa misiri la. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. I m'a ye? N'i ko cɛw ma an ni ce n b'a fɔ ba ka ca min bɛ se ko la o ka dɔgɔ. O ye tiɲɛ. E ye baara kɛ sa. Ha belebele. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Anba. Kɔnɛ. Aba. Anba. Dɔ wɛrɛ. Anba. N'i ye kun ye ne kan yan. I b'a sɔrɔ information dɔ b'e bolo. Siga t'o la fiyewu. Awɔ awɔ. I fana sɔmi ka ja. Awɔ kibaruya jumɛn b'i la? Kɔri baasi t'i la? Aba. Masi ma baasi la. Fɛn min maa sen na teliya. O b'i O kan k'i da la teliya. Awɔ. Kɔnɛ. N ci min ma. Ci min dira n yɛrɛ ma. Ci min n'a gɛlɛyara n ma. Nka a bɛ kɛ sababu ye. N k'an ka jeliya baara n k'a dafa sa. O ye tiɲɛ. Anw ka baara ye ka maaw kala ɲɔgɔn na de. O ye tiɲɛ. Ka tiɲɛ k'a fɔ maaw ye ka nkalon fɔ maaw ye. Ka maa filibagatɔ k'olu kɛ maa ye minnu bɛ sira sira jɛlen yɛrɛ ye. O ye tiɲɛ. O tɛ tiɲɛ. Ɔ n'i kɛra o dilanbaa ye. Ne ci nana f'i ye. O bɛ dilan cogo min na i t'a dilan ten. I b'a dilan ten. Ɔ sinon seri fɛ yan. I denmuso. Ɲagalen. Ɲagalen. I denmuso Ɲagalen. Ale ka ko don. Ɲagalen quoi. Hɔ. Problème tɛ. Kɔnɛkɛ. A denkɛ kamalen fo u mɔgɔ fila ka kɛ ɲɔgɔn fɛ tan. Tiɲɛ. Awɔ awɔ awɔ. Denkɛ in. Kamalen bɛ jalanani ninnu. Kosɛbɛ. Awɔ awɔ. Ale don. Awɔ. Ɔ ale de ye n ci i ma. K'i denmuso. Ko Ɲagalen. Ko ka d'a ye furu la. Ne dun y'a ye. Tiɲɛ don. Ni maa y'i ci, i kan ka na ci fɔ. Nka ni fiɲɛ b'a la, o fana f'a tigi ye dɛ. O ye tiɲɛ. Sabula ka d'a kan, ni malo bɔra la, a tɛ kɛ ni jeliba yɛrɛ kɔ dɛ. O ye tiɲɛ. Jeli dun ka baara ye mun ye? Fiɲɛli don. O ye tiɲɛ. Ɔ fɛn dɔ dun b'a kɔnɔ, ne b'a f'i ye. O ka fisa, sini lebu ka bɔ a la, i kana jigin ne la. O ye tiɲɛ. O tɛ dɔwɛrɛ ye, a ye n ci ko ka na i denmuso ka furuko kuma f'a ye. Nka kamalen, maa ɲɛnama tɛ dɛ. Maa ɲɛnama tɛ. Sabula ka d'a kan, ne de bɛ dugu in kalasira bɛɛ yɔrɔ dɔn. Jeliba ne ye mun fɔ dugu in ko la? An kɔni b'aw de kɔ. Kodi? Awɔ an b'aw de kɔ. Hɔɔ. E de b'u dɔn, e de bɛ denmisɛnninw dɔn, e de bɛ dugu in ko caman dɔn. Mais ne ye mun fɔ dugu in ko la kɔni, jeliba ne b'e de kɔ dɛ. Kɔnɛ. Aba. Kɔnɛ. Aba. O de kama, ne b'u ye min na, ne kana kɛ o furusitamala ye, lebu ka taa b'o la. Kɔnɛ e laban i bɛ jigin ne yɛrɛ la dɛ. Ɔ sanni an ka se o yɔrɔ la, jɔn mun b'u la n t'o f'i ye. Dugu in manamana ko kamalen b'a bɛɛ la. Hali o don bɛnna sagajigi 2 de b'u bolo. O kɔfɛ ɲɛ bɛ dugutigi ka maaw la k'a fɔ ko saga dɔ tununna. Mais n ye sen da la, an kan ka ɲɛli kɛ, an man ka tiɲɛni kɛ. Ɔ n'o bɛ ko min na, olu kana fɔ k'u bɛ ne denmuso furu. N tɛ fɛɛrɛ bɛ kɛ ka o jogo f'i ye. Ya jeliba, ne ye mun kɔni fɔ kɔni, ne bɛ kɔ jeliba. Ɔ n kɔni bɛ se ka min f'i ye, n'a kɛra ne ye a ma kɛ ne ye. Sabu ne kɔni b'u munumunu de. M'u munumunu sa, k'u munumunu sa, k'u munumunu fo k'u ɲɛnamini. Ɔ n'o kɛra sa, u tɛna fara n na. Ɔ n'u ye maa ci ma, n y'i lasɔmi dɛ. Ɔ i denmuso, i hakili to i denmuso la. Kana di ninnu ma, y'a mɛn. Ɔ o de don. Jeliba ne ko ten. Non, problème foyi t'a la. Parce que wariko tɛ, sanuko tɛ. An bɛ don min na komi bi, mɔgɔ b'i den di mɔgɔ ɲɛnama de ma. A banna. Mais jeliba, e de bɛ mɔgɔ ninnu dɔn, e de bɛ quartier kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ dɔn, e de bɛ sigidala mɔgɔ bɛɛ dɔn. A filɛ dɛ. Mais jeliba, ne ko ko k'a kɛ cogo min na, den kɔni, n'i ko k'an k'a di mɔgɔ ma, an b'a d'o ma. A banna. N'i ko k'an t'an kana di mɔgɔ min ma, jeliba ne tɛ den di o tigi ma. Kɔnɛ. A b'a dɔ wɛrɛ. N y'o de fɔ Bakarijan. N ko depuis Ala ye dugu nin da, ne ka sigi kɛ, an ma tigɛ ɲɔgɔn na. Ɔ n'i ye ne nalen ka na nin f'e ka da ne kumakan na, i ni ce ni barika Ala k'i sara. I sara tɛ ne bolo dɛ, i sara b'ale de bolo. Wa a barika fana. I ye fɛn minnu kɛ a barika. Ne ka dumuni kɛ bi hɛrɛ la, aw dugumɔgɔw don dɛ. Kɔnɛ, n bɛ sira ɲini. N bɛ sira ɲini. N'Ala sɔnna, n y'a fɔ cogo min na, m'u munumunu de. Awɔ, yanni tɛ dɛ. Kɔnɛ, problème tɛ. N bɛ sira ɲini. I komi sati peinture nin bɔra yan, bon u taara ni wari dɔɔni min bɛ n bolo, u taara n'o ye. Mais i kɛ pewu, i bɛ tila ka denmisɛnnin ci. Kɔnɛ, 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 min ye min ye, o y'o ye. Min bɛ min kɛ, o dɔnnen don sa. E ye min ye dugu in kɔnɔ, e y'a fɔ e m'a fɔ, ne b'o dɔn koyi. I ye fɛn caman bila ka taa di ne ma n ka so kɔnɔ, n ma bɔ a kalama. N nalen, n muso de ko n ma ko Kɔnɛ ye n bila ka na. Hali bi i ka ɲɔgɔnna jɔlen bɛ n ka so, a ma ban dɛ. I Kɔnɛ. A b'a dɔ wɛrɛ. I tɛ se k'i den kɔ la, ko n tɛ bɔ la. I bɛ n ka foli fɔ denmisɛnninw. N'Ala sɔnna, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la. I bɛ n ka foli fɔ madamu ye. N'Ala sɔnna, f'a ye. An bɛn. Kɔnɛ. I ni ce ni baraji. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala ka barika don an fɛ ko la. Ami, ami, ami. Kɔnɛ. Baasi t'i la. Somɔgɔw bɛ di? Ah, Fimani. Ah, ɲagali Fimani. N ko Fimani ka ko kɔni wa? N k'a dannen don. Kɔri baasi t'i la ne den? Ɲagali filɛ sa. Fimani yo. Ala, Fimani filɛ sa. Jeliba. Baasi kɔni t'i la kɔni? Ayi, baasi tɛ n na. Somɔgɔw bɛ di? I dun bɔra min? N taara n terimuso fɛ yen nɔ. Ɔ, ni n bɔtɔ ye i fa yɛrɛ fɛ yen. Bakari fɛ yen. Ɔ, n kun cira i fa ma. Furuko kuma de kun don. N t'a dɔn n'i bɛ Kɔnɛ dɔn. Awɔ, n kan ka dɔn. Kɔnɔ kamalennin. Calaki calaki. Mun n'a terikɛ bɛ to. Hɔɔ, kamalen don. Awɔ, n b'a dɔn. Ɔ, ale de kun ye n ci i fa ma. Ɔ, ko furuko. Ne ka baara ye furulatagama de ye o. Mais a fana yamaruyalen don ne kan. Ni ne ye furu bilala furu min na, ne a jɛngɛnnen don, n k'a jɛngɛnnen bɔ dɛ. N man ka jɛngɛnnen kɛ. O tɛ tiɲɛ. Ɔ, ni kamalen ye n ci, taali ye wajibi ye ma o. Nka jogo jugu min b'a la, ne tɛ se ka t'i fa don kunbala la dɛ. E ayi, jeliba, e tɛ sɔn. Ayi, ne fa ne e ale ye sigi min kɛ sigi kɔnɔ, ne fa ne sigi min kɛ yan. Aa, bonya don dɛ. Ni ne ye fɛn ɲɛsin ne ma, maa man ɲi. Ne kan k'a foyi fa ye. N y'a yir'i fa la, cɛnin jogo man ɲi. A jogo man ɲi dɛ. Jogo min bɛ kamalen ninnu na dugu kɔnɔ, ne de b'a dɔn. Jeliba, ne kɔni ye min fɔ dugu in ko la, e de b'a dɔn. Kana siga o la fiyewu koyi. Dugu in jeli tɛ yan. A banna. Ne y'u ye fajiri fɛ, ne de b'u ye saga b'u bolo waati bɛɛ. Wa sagako kuma bɛ fɔ dugu in kɔnɔ kuma bɛɛ, n ma deli k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna. Mais n y'a to n kɔnɔ. Ala y'a kɛ, u ka furuci nana ko ka taa fɛ e ye. E ye maa ɲɛnama ko ye. I ye maa ɲɛnamaden dɛ. Kɔnɛ, i fa ye n ka ko filɛ, a ma se maa si ma sigida in na. Ɔ, n kɔni bɛ min f'i ye. Kana sɔn ka don furu in na dɛ, hali n'u ye maa wɛrɛ ci, ni Bakarijan kuma kɛ ka ban. Ɔ, n bɛ min f'i ye. Ɔ, sinon, ɔ, i m'a faamu? Awɔ, jeliba, ne ni ne fa kɔni y'a kɛ cogo cogo, ne b'o kɔ. Ɔhɔ, n y'o de dɔn ka na o. Sinon, e yɛrɛ ka ko, a bɛ ne yɛrɛ bolo, a mɛnna depuis fitinin, i ka ko bɛ ne yɛrɛ bolo, a ka di ne yɛrɛ ye. Ɔ. Jeliba, e fɛnɛ wa? E tɛ muso ye de? Ne ye ne fa de. O to yen sa, n ko maa bɛ mɔden yɛrɛ furu. Ayi, jeliba, n k'e den ka kɔrɔ ni ne ye. Kɔrɔya in to yen sa, furu tɛ wa? Maa bɛ furu maa ma min bɛ se i ka ko kɔrɔ de. E kɔni ɲɛ bɛ jeliba kɔni na o. Ɔ, i bɛ hakili to nin na han. Ɔ, dɔ in, hali n'u ye fɛn f'i ye, kana sɔn han. Awɔ, n y'a mɛn. K'an bɛn jeliba. Walayi, alhamdulilayi, Ala mana ne don ne garisɛgɛ la wa. Hali baara n t'a kɛ, jeliya wa? Jeliya ka taa n'a yɛrɛ, n tɛ sɔn. Subhanallah. Kɔnɔ jeliba yɛrɛ ma ne dabali ban. Ne yɛrɛ bɛ k'ale mun filɛ n fa ye, ne fa daga wuli teri depuis ne ka dɔgɔ, ale bɛ ne fa ka jelibaya la. Bi yɛrɛ ale bɛna fɔ k'ale bɛna nin kuma sugu ta ka ɲɛsin ne ma. Et puis a yɛrɛ bɛ ka sɔn mun fɔ kɔnɛ la, ne yɛrɛ m'o y'a la yɛrɛ. Ne bɛ cɛnin in dɔn a mɛnna. Ayi.